Ka kɛɲɛ ni kurantigɛba min bɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Sikaso kɔnɔna la, o y'a to maa caman ye fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ yelen sɔrɔ cogo la. O yɛrɛ sɔrɔ cogo kuraw la pano b'o la. Bi na Sikaso kɔnɔna la, Sikasoka caman kɛ bɛ k'u ɲɛsin pano ma ni wagati na. Ka taa sɔrɔ kurantigɛ ye tiɲɛni caman don u kunna. Alu Balo, ale b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Bon me waati min na y'a fɔ sisan kurantigɛ kɔni a bɛ k'an tɔɔrɔ. Couveuse bɛ ne bolo, frigo bɛ ne bolo. Ne bɛ to ka baara kɛ n'olu. E b'a dɔn ni kurantigɛ la couveuse bon frigo fana bɛ ten na. Vraiment a bɛ ka tiɲɛni ladon ne kunna. Par exemple hali dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ne ka sɛw ka sɛfan lajɛ. Bon n y'a sɔrɔ a ma avancer. Bon ni sɛfan dun ye semaine kelen kɛ a ma avancer dɔrɔn o ye sɛfan tiɲɛnen de. Donc ne ye den 23 bɛɛ de bɔ k'a fili parce que kurantigɛ y'a sababu ye. Ka ɲɛsin o tiɲɛniw n'a ɲɔgɔnna caman ma, Musa Traoré ale ko k'ale ɲɛsin Badum ma. Sabula ale bolo n'i bɛ pano labaara a bɛ ɲina kurantigɛ kɔ. Bibi na bɛ ka plaque solaire utiliser mais fɔlɔ n'o tun bɛ ka courant utiliser. Bibi na sɛbɛ la an bɛɛ bɛ ka yɛlɛma plaque solaire fɛ parce que courant tigɛ bɛ k'an sɛ. An tɛ se ka foyi kɛ. Bibi na ne ka pano ni batterie bɛ sigi ne ta so 260. Musaka bɛ bɛnna 260 la. Bibi na ne lafiyalen don parce que pano yele vraiment ne fɛn bɛɛ kɛ n'a ye. Ne ma ko si tɛ courant la. Plaque solaire bɛ min ɲa ma. An ta courant tɛ se ka a ɲa ma. Bɛɛ bɛ ka yɛlɛma plaque solaire fɛ. Parce que ni bɛ plaque solaire la hali tɛ a dɔn ni courant tigɛla ni courant ma tigɛ. Ka kɛɲɛ ni maaw ɲɛsilen pano ma ka sababuya kɛ kurantigɛ banbali ye Sikaso kɔnɔna la. Pano feerelaw caman y'a yira k'a fɔ ko ni wagati ka fisa kosɛbɛ olu bolo. Sabula olu bɛ k'u tigɛw nɔ. Abubakar Tera ale ye pano feerela ye Sikaso suguba kɔnɔ. A ka fɔ la maaw bɛ na don o don ka na ɲininkali kɛ pano ko la ale bolo. Kurantigɛ ko kɔni waati in na tiɲɛ yɛrɛ mɔgɔ bɛ tilen na ɲininkali de kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ kurantigɛ galema na min fɛ ni ye solution sɔrɔ n bɛ pano ni batterie san pour que n bɛ se ka lumière sɔrɔ n bɛ lafiya cogo min na. Mɔgɔ kɔni bɛ tilen an yɛrɛ da la ɲininkali la. Tile yɛrɛ ka dɔgɔ an hakɛ yɛrɛ t'a la minnu bɛna ɲininkali k'an fɛ. Pano feerelaw tɛmɛlen kɔfɛ hali minnu bɛ pano baara kɛ ni ka taa sigi sow kɔnɔ olu fana dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na maa caman ɲɛsinen bɛ pano ma sabula olu b'a baara kɛ don o don ka taa sigi u ka sow la. Aruna Keita ale ye pano dilanna ye. An bɛ waati na ni i n'a fɔ sisan mɔgɔ caman b'u profiter kurantigɛ fɛ ka pano ni batterie installer o ka so kɔnɔ. Ne yɛrɛ bɛ mun filɛ ɲini ne bɛ kumana n'a ye nin sanga nin kɔnɔna ne yɛrɛ ye pano ni batterie installer kɛla ye ne yɛrɛ bɛ installation kɛ. Bon dɔgɔkun kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ se ka installation kɛ fo ka se sigiyɔrɔma 4 ma. Nin b'a yira k'a fɔ ko Sikasokaw cɛsirilen bɛ kosɛbɛ fɛɛrɛw la u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan walasa u ka degun dɔw bɛ se ka bɔ a la cogo min na n'o ye yelenko ye. Awa Bamba Mankan don VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso.